Foli ani tanuni ko lase aw bɛɛ lajɛlen ma Bamako News TV sanfɛ an b'a jigiya k'a fɔ bi ye sunkalo tile 8nan ye Ala ka timiko ɲuman di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an bɛ segin an ka kunnafoniyaw kɔnɔna la kunnafoni daminɛna min ye farikolo ɲɛnajɛ ye a jirala k'a fɔ ko farikolo ɲɛnajɛ dolantan jɛkulu min bɛ yen nɔ ni u b'a a koɲɛw bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ a ɲɛmɔgɔya ɲini o bɛna sigi sen kan min bolodalen don ka bila avril kalo nata tile 16 san 2026 la. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye kasara tasuma jeni min ayiwa sugu min n'a a tɔgɔ dalen bɛ Dosolo Tarawele la ni bɛɛ b'a dɔn Suguni kura la ayiwa a jirala k'a fɔ ko maa min bɛ yen nɔ n'ale ka baaraw ɲɛsinnen bɛ ayiwa sugu kow bɛɛ lajɛlen ma ayiwa min bi ayiwa mairie kɔnɔna na ale y'a yira k'a fɔ ko Suguni kura kɔni jenini kɔfɛ a donni balilen don bɛɛ lajɛlen na fo ka taga se jagokɛlaw ani maa o maa bɛ yen ko o ka magoɲɛ bɛ se Suguni kura ma ayiwa ko a donni balilen don bɛɛ lajɛlen na fo waati kura ka boloda ko kura. A jirala k'a fɔ ko min ye kiiribulon dɔ ye o dayɛlɛla sɔrɔdasiw tɔgɔ la Bamakɔ yan nɔ ayiwa u ko min ma ko audience correctionnelle min kɛra tarata février kalo tile 24 san 2026 a kɛra Darusalamakaw fɛ yen nɔ min ye nin cɛkɛda in yɛrɛ ye a sigilen bɛ yɔrɔ min na ko min ye kiiri 2 ye o de tun bɛ senna a yɔrɔ kofɔlen in na min ni a ɲɛmaaya tun bɛ kiiritigɛla Asama Dolo bolo. An ka jamana jagokɛlaw ka soba n'o ye Chambre de commerce et d'industrie du Mali ye ale ɲɛma sugandi baaraw tun bɛ sen na an b'a yira aw la k'a fɔ cɛman min bɛ yen nɔ n'ale tun ye awa CCM ɲɛma kɔrɔlen ye Maju Sɛnpara ayiwa ale de taara ko kura ka kɛ Chambre de commerce d'industrie du Mali ɲɛmaaba ye. An ka jamana finitigiw u ye gosili dɔ kɛ Zantɛbugu furancɛ la o gosili min filɛ nin ye a kɛra sababu ye u ka se ka juguw faga kosɛbɛ minnu bɛ yen nɔ ni olu ye kojugukɛla alakaliw ye u y'u caman fa awa ni k'u caman bolofɛnw ta awa ani fana awa ka yɔrɔ yɛrɛ lakana walasa hali bi o bi mun ye tiɲɛnikɛla ninnu ye u bɛ se ka yɔrɔ bila cogoya min na. Nin wagati in na an b'an ka kibaruyaw kuncɛ ni kɔkan kunnafoniw ye Senegali jamana kan u ka jamana ɲɛmɔgɔw ye a sɛbɛntiya k'a fɔ ko min ye diinɛ kalanni ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la kuranɛ kalanni kalansow kɔnɔna na o bɛna don ba la awa u bɛna bila u ka kalanw bolofaraw bɛɛ lajɛlen la Senegali ale mara kɔnɔna na k'a daminɛ nin waati in na fo ka taa se waati min na i n'a fɔ Senegali jamana b'a laɲini cogoya min na. Halisa an bɛ to Senegalikaw fɛ yen nɔ a jirala k'a fɔ maa o maa de bɛ yen nɔ k'i minɛna homosexualité la n'o ye wale juguya ye ni o de ye cɛ ale k'i yɛrɛ kɛ muso ye walima muso ale k'i yɛrɛ kɛ cɛ ye ni minɛna o waleya in na Senegali dugukolo sanfɛ i na ɲangini san 10 kaso ye ani i na CFA wari miliyɔn 10 sara a man di ye. Nazaraw ka jɛkuluba ni o ye Union Européenne ye ale ye ayiwa min ye a ka ɲanginiw a ye dɔ fara a kundama kan ka ɲɛsin Rusi jamana ma ni kɔni bɛ to senna sa fo février kalo natɔ ye tile 24 san 2027 la ni ne bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sentelimaw na aw ni ce aw ka ɲamadali ani aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn donna nataw la.